Sangare. Ba. Ifau ka kai. Ba shi fote. Ibau ka kai. Tora tura. Uti ka kai. Ba shi fote. Almami ka kai. Tora tura. Kori yɛrɛ ka kai. Ba shi fote. Somo ba ka kai. I y'an ka dugu dilan. Ala k'i ɲini la. Ami. Nka an bɛ kɔfɛ dɛ. Sira t'a la. Anw bɛ kɔfɛ. Tuba. Ami. Dɛmɛ ma na an t'a sɔrɔ aw ɲɛmaw de b'a labɔ. Sira t'a la. Y'a mɛn. Sira t'a la. Banama. O ye kɔsa ye. O bɛ yen. Nin kelen tɛ dɛ. Fɛn o fɛn min na k'a fɔ a bɛ na ne denw mɔ u t'a fɛ. O kumana min bɛ dɔn. Ni Ala y'a barika don dara kuma na i n'o tɛ dɛ Ala minɛ. O na ni Ala y'o kɛ. Dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ a da man go. N'i ya bɔrɛ dɔ kolo jɔ a bɛ bin. O kumana k'i b'i janto a ma. Ni Ala sɔnna. I b'i janto a ma. Ala yɛrɛ jati kama i b'i janto a ma. Ngumina dakuruna kelen min bɛ n fɛ k'o fɔ i ye. Y'a faamu Sangare. Ba. Nin diyara n ye. Nin diyara n ye dɛ. Ala k'i sara kɛ alijinɛ. Ami. Ala k'i sara kɛ alijinɛ. Ala k'i sara kɛ alijinɛ. Nin diyara n ye. Nin diyara n ye. E ni ne ka ɲɔgɔn ye. A diyara n ye dɛ. San 2 e tɛ se dugu kɔnɔ. San 2. E wulila ne nɔfɛ sɔgɔmada in na ka i ɲɛ da ne kan. Ka n'i tɛgɛ don n tɛgɛ kɔnɔ. A kunba di. A diyara n ye. A kunba di. Ala k'i mago ɲa. Dugu in. Ne ka den ye nin ye duwaden don. A ma foyi dun ka ne to. O kosɔn kabi i duwa dara a nana kɔnɔ. N ko ne ni jɔn n'a tɛ ne to kuma don. Nka n'Ala y'a kɛ n'a se don ne la don o don mɔɔw bɛ ne sen n'o ye Ghana. Walayi. A kɛra koyi. A kɛra dɛ. A kɛra dɛ. Ala ka kanu to. Tuma na an b'a fɔ. A ɲɛna. An b'i fo. Ni Ala sɔnna. Nin diyara n ye. I ka kasɛti nin. O bɛ dugu kɔnɔ yan. Fa bɛɛ. Don o don a tɛ n bolo dɛ. A se tɛ ne bolo. A ka di ne ye. Nka n bɛ maa bila ka taa a minɛ ka na fo ka taa fɔ e y'a bila ne ta a tɛ bɔ ne to kɔnɔ. A y'o tigi. O tigi. Gɛrɛsigɛ n'Ala y'a kɛ i n'o dun na i ka dugu kɔnɔ. Ayi kuma fila tɛ. O ye tiɲɛ ye. Ni Ala sɔnna n'i ka kuma mɛn. I b'i janto a la. N bɛ n janto a la ni Ala sɔnna an fana k'a janto don. An y'a minɛ. Kalifa dɔ de don. Ne ka denmisɛnnin. An k'a minɛ an fɛ. Nɛɛmaya dira nin ma. Nka o ka tɔ kelen di lu bɛ a nafolo bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ don Ala ko da de fɛ. Walahi o ye tiɲɛ ye. N'an kɛra kɔmaa ye o rɔ. O y'i sɛmɛɲɔrɔ nɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Sɛmɛɲɔrɔ de don. O ye tiɲɛ ye. N'i bɛ fɛn di maa ma. Min b'i hakili la a b'i don o de ma i kɛrɛfɛ taa a tɛ don dɛ. I bɛ n'a kanu bɛɛ la nka a t'a sɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. Anw kɔni bɛ yan. Dakajan. A kanu bɛ ɲaamɛ la koyi. O ye tiɲɛ ye. Dugu min bɛ kɔ la. O de b'a bali. O de b'a bali. O ye tiɲɛ ye. Sigiyɔrɔ ɲuman bɛ sanfɛ jiri tigɛli nɔgɔya la. A bɛ yen. Ni jigin ɲuman sɔrɔla. Ko bɛɛ bɛ da dɛ. An kɔni bɛ kɔfɛ nka ni Ala sɔnna. An bɛ lɛri min d'i ma. An seko ye min ye dugu in dilanli la. Dugu in denw dilanli la. Dugu in sira bɔli la. Foli yɛrɛ bɛ yen de. An b'a kɛ. Foli bɛ yen de. N'o tɛ yanni anw ka yɔrɔ cɛ. Kilo 300 ni kɔ de don. Fo n'a cayara o ye. N'a cayara o ye. K'o boli aw nɔfɛ Ala ɲɛfɛ o ye a yɛrɛ ŋaniya de ye. Aw ka yɔrɔ dugu in tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ. Fo Ngolobugu mara la Banikɔ Doila mara fo Doila kɔfɛ. Fo Doila kuma. Fo Masigi fanfɛla. Anw bɛ taa Sɛngɛrɛ la. Ala ya o sira kelen don. An b'o sira kelen min na. O sira kelen don. Fo Ɲamu. O don. An bɛ taa finiw feere. O don o mana dɛ. O kuma ko bɛɛ boli. Masigi. Ka se yan. I b'a dɔn denmisɛnw ka ŋaniya ɲumanya ani bɔkolo ko don. O kuma mɛ ni Ala sɔnna a bɛ kɔfɛ. Nka an dalen b'a la. An bɛ kɔfɛ. Bɛɛ bɛ ka kɔfɛ o bɛ bila ɲɛfɛ koyi. O se bɛ Ala ye. Moto ɲini ka taa n bila. Ala kana kɛ sisan. Ala. Ala ka numu de. Ala. Ala. Moto ɲini ka taa fila. Allahu Akbar. Oi tak kami.